Ne balimaw bi an sigikun ye mun ye manifestation dɔ bɛ ka kɛ faransi kɔnɔ marche dɔ bɛ ka kɛ faransi kɔnɔ yan an b'a an da don o la parce que a tiɲɛni barika ka bon ka kunnafoni di an balimaw ma walasa n'u bɛ bɔ dugu kɔnɔ bi u k'u hakili to o yɛrɛ la parce que bi bɛna kalaya quoi bi bɛna kalaya a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la marche bɛna kɛ Paris fan bɛɛ kɔnɔ bi an bɛna o kunnafoni di an balimaw ma ci tɛ mɔgɔ minnu bolo ka ɲini u fɛ u ka to so kɔnɔ i y'a faamuya b'a la hali bolimafɛn tɛ yen bi ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne tagamana n sen de la ka na baarakɛyɔrɔ la bi ka tagama n sen na ka na baarakɛyɔrɔ la wala an b'o kunnafoni d'aw tulo kan n'an bɔra yen nɔ Adama Ben Jara ale n'a ka mɔgɔ bɔra kunu ka taa MINUSMA ka base ba da la Mali aéroport kɛrɛfɛ MINUSMA ka base bɛ nɔ ka taa u jɔ yen nɔ k'a f'u ye ko Asimi ye kuma min fɔ MINUSMA ma sans délai min fɔra ko MINUSMA ka taa ka bɔ yen sinon n'u bɔra siɲɛ wɛrɛ MINUSMA o bɛ tagama o bo kan an bɛ tila ka bɛn ninnu ka image k'a la ko o yira u la n'an bɔra yen min ye SEMA fana ye jatigɛ bɛ SEMA kan bi a ka bon hakili ma SEMA tɛ dɔwɛrɛ ye Azawadi mɔgɔ ninnu mɔgɔ jɛmani minnu bɔra Libi walima Algérie ka na sigi Kidali n'o tun bɛ fɛ k'an faso tila fila ye n'o tun bɛ fɛ k'an ka jamana ci a se t'u ye bi u donko banna u dabaliya banna o bɛ panpan na komi tinɛni o ye lɛtiri de ci o ni mɔgɔw ma or que dura yɛrɛ t'u bolo ka lɛtiri ci o ni mɔgɔw ma mais o lɛtiri ci o ni mɔgɔw ma ka nkalonbaw tigɛ i y'a faamuya b'a la ko Mali ka sira t'olu la dɛ a donna ta a bɔra ta an bɛ tafo bila olu ko kɔrɔ a ka bon hakili ma voilà n'an bɔra yen nɔ Abulayi Diop ale fana wulila daliko la nka cɛ a ye ci fɔ tubabuw ye tuguni an b'o image k'a la ka yira aw la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Cadi kɔnɔ nka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se Cadi Mali de y'a fɔ yan k'o ye Faransi minɛ o bɛ ka terroriste former Sogɛli ko k'ala Mayiga y'a fɔ dɛ k'o bɛ ka terroriste former o bɛ ka marifa di terroriste ma o bɛ ka janfa siri Mali kɔ kan Mali ye nin fɔ yan Cadi fana ye Faransi minɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ ka terroriste former Cadi kɔnɔ Cadi sɔrɔsiw yaalatɔ kungo kɔnɔ u taara bɔ Faransɛw kan i y'a faamuya b'a la barika ni mɔgɔw kan u bɛ ka terroriste former tellement que Cadiens dimina u sina k'a publier k'a bila réseau sanfɛ o fana ma bɛn tubabuw ma an bɛ an da don o la k'o walawala n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la nin kafiri ninnu ma ɲi bi u ma ɲi sini o tɛ ala dɔn o tɛ kira dɔn o tɛ afiriki fɛ mɔgɔ fɛn fɛn nin kafiri ninnu bonya o bɛ fɛrɛ e de ma a bɛ komi par exemple ne filɛ baarakɛyɔrɔ min na n ka sɛfu i y'a faamuya b'a la n'a ko kelen n b'a fɔ 100 n'a ko 100 n b'a fɔ ko 200 n'a ma jama n b'a fara 3 tigɛ o bɛ bonya nin dɔrɔn de la mais n'i ma jigin kafiri ye k'i ma da a b'a fɔ ko ye lagalagatɔ de bilahi maa bɛ lafiya i tɛ lafiya ni kafiri ko cin cogin cogi i b'a bila place de la mais n'i yɛrɛ kɛ hinɛtɔmɔgɔ ye ka sabali a kɔrɔ bilahi fo ka diɲɛ dugukolo meleke i tɛ lafiya a Cadi min y'a fa di Faransi ma k'u ka jamana di Faransi ma k'a wolofa faga Faransi nɔfɛ i y'a faamuya b'a la o Faransi kelen de bɛ ka terroriste former Cadi kɔnɔ Cadi sɔrɔsiw yaalatɔ kungo kɔnɔ u taara bɔ Faransɛw ni terroriste kan u bɛ k'u dege kɛlɛ kɛcogo la o digira Cadi sɔrɔsiw la u y'a publier a komi Cadi président ye jɔnden de ani chef d'état-major minnu bɛ yen mɔgɔ min kɛra sababu ye ka Faransi minɛ a b'o kun na ka tila k'a publier o y'o sɔrɔsikɛ minɛ k'a don kaso la cɛ jɔndenya man ɲi dɛ walahi ala ka barika don a semina ne balimaw an sigikun fɔlɔ o ye bi Faransi ka kala depuis kunu Faransi ka kala depuis kunu Faransi ka kala o ye fan bɛɛ kɛ soni magoni ka fan bɛɛ sakaze ka fan bɛɛ jeni mun kosɔn o ye suraka petini dɔ de faga yan suraka petini o de fagara Faransi kɔnɔ yan depuis o petini fagara yan kɛra komi jahanama fan bɛɛ ka kala ka ɲini an balimaw fɛ n'aw bɛ bɔ a ye faire attention kɛ n'aw bɛ bɔ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la an balima minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Faransi ma n'aw bɛ bɔ a y'aw janto aw yɛrɛ la ci tɛ mɔgɔ minnu fana bolo a bɛ se ka to so kɔnɔ bi sinon i y'a faamuya gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ man di comment ça gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ c'est à dire que mɔgɔ tɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ waati dɔn quoi gɛrɛgɛrɛ mɔgɔ t'a sɔrɔ waati dɔn a n'aw bɛ bɔ a ye faire attention kɛ Faransi ka kalan dɛ fanga bɛ surakaw la Faransi kɔnɔ a ka bon hakili ma surtout Algériens o ye Algérie petini dɔ de faga k'a tun bɛ ka mobili boli ka sɔrɔ permis t'a bolo
k'a tun bɛ ka mobili boli ka sɔrɔ assurance t'a la a si ye 100 ans ani 7 de 17 ans petini si ye 17 ans de o de taara mobili dɔ ta k'o boli permis t'a bolo foyi t'a bolo a tubabuw y'a fiyɛ a ma sɔn ka jɔ u y'a gɛn ka taa mobili la jɔ mobili fana jɔra a ko k'a bɛ boli ka bɔ mobili kɔnɔ o ye kisɛ ci a la ka y'a faamuya b'a la k'a kun ci depuis o kɛra suraka fɛn fɛn bɛ faransi kɔnɔ yan u ka bâtiment ɲɛnama u ka mobili u ka fɛn u bɛ k'a bɛɛ jɛni u ko k'o bɛ segin ka bɔ bi fana ko bi ta bɛ lakali tariku la an b'a fɔ an balimaw ye u ka faire attention kɛ dɛ bi ka kalan a ka bon hakili ma hali transport tɛ hali bolimafɛn tɛ yen o ye nin petinin de faga a kelen de b'a ba bolo a fa banna i y'a faamuya b'a la kɔrɔ t'a la dɔgɔnin t'a la ba de y'a jigi ale fana jigi ye ba ye ani denmisɛnnin fitinin de taara don mobili kɔnɔ permis t'a bolo foyi bon faransi loi la a tɛ bɛn quoi faransi sariya la a tɛ bɛn surtout nin denmisɛnnin fitinin i y'a faamuya b'a la sabu que ni permis t'i bolo i bɛ se ka kɛ sababu ye ka sara caman lase mɔgɔw ma ni permis t'i bolo ni accident kɛ mɔgɔ caman bɛ se ka sa e nɔfɛ o de la c'est interdit par la loi bon nin ko sugu ninnu filɛ n'o y'i faga a bɛ komi fu y'i ta quoi a o petinin fiyɛ i y'a faamuya b'a la a ma sɔn u y'a gɛn ka taa minɛ ko k'a bɛ fɛnw bolo tuguni o ye kisɛ ca kunkolo la ka kun ci depuis o kɛra surakaw ye fan bɛɛ kɛ so ni magɔrɔni o bɛ ka jamana in bâtiment ɲɛnama o bɛ k'a bɛɛ jɛni o bɛ ka siraw jɛni o bɛ ka bitigiw jɛni o bɛ ka fan bɛɛ sakaze an ɲɛ bɛ polisiw la polisiw filɛ nin petinin bɛ mobili kɔnɔ ɲɛ t'a la u y'a gɛn ni moto de ye k'a lajɔ u tora ɲɔgɔn sama la dɔrɔn u ye kisɛ don a kunkolo kɔnɔ polisiw de filɛ nin wala ka ɲini an balimaw fɛ maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ faransi ma surtout farafin a bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la dɛ suraka ninnu ko k'u bɛ segin ka bɔ bi rendez-vous ye 14 heures ye bilahi suraka ni ko k'an ka ni saya tɛ e ma olu tolitola don quoi suraka tɛ siran saya ɲɛ hali dɔɔni olu bolo ni sara nin ko sugu na i su ɲuman bɛ se ala ma i y'a faamu ni sara nin ko sugu na i su ɲuman bɛ olu tɛ siran foyi de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ wa u bɛna bɔ bi ɲɛ kali ala la a bɛ lakali tariku la a y'a imagine dɛ kunu sɔrɔ o ye min kɛ yan kunu sɔrɔ bila o ye fan bɛɛ jɛni kunu sɔrɔ u ye fan bɛɛ jɛni ka fan bɛɛ kari a image filɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la dɛ dɔrɔn ka an balimaw ka kunnafoni di aw ma aw minnu sigiyɔrɔ bɛn bɛ faransi ma an ɲa tɛ dugu kɔnɔna na o ye faransi bɛɛ tiɲɛ faransi fan bɛɛ k'a bɛɛ tiɲɛ wa a ma ban fɔlɔ dɛ o bɛ segin ka bɔ bi ta bɛ juguya ka tɛmɛ suraw kan kunu suraw bɔra n t'a dɔn 2 heures du matin walima 3 heures du matin an y'a imagine ye sɔgɔma de walahi yɔrɔ ɲɛnama fɛn fɛn bɛɛ faransi bɛɛ suraka de ye o i y'a faamuya b'a la yanni Algérie ni faransi bɛɛ de tun ye kelen ye Algérie ni faransi bɛɛ i tɛ faransɛ yɛrɛ original k'a ye faransi kɔnɔ bi a man ca dɛ a ba faransɛ a fa faransɛ a mɔkɛ faransɛ a siya bɛɛ faransɛ i k'a ye faransi kɔnɔ yan bi a ka dɔgɔn dɛ Marine Le Pen ninnu filɛ o bɛɛ buruju bɔra Algérie de suraka a bɛɛ suraka de olu mana muruti yan bilahi u bɛ taa ni jamana in ye de o bɛna bɔ bi à partir de 14 heures n'a y'a sɔrɔ n ka cɛ e bɛ dugu kɔnɔ an bɛ dugawu k'i ala ka hinɛ la i sigi yɛrɛ ma to i ka so kɔnɔ i k'i sen bɔ nin ko sugu ninnu na i y'a faamuya b'a la parce que u dusu bɔra de u den sara sa cogo min na a y'u tɔɔrɔ a k'olu fana bɛ sa ko suraka fɛn fɛn bɛ k'u bɛɛ bɛ sa u den nɔfɛ ko parce que a delila ka kɛ farafin dennin dɔ la yan ko adama o delila k'o kun ci yan foyi ma bɔ a la a ko a dan bɛ kɛ nin ye k'a dan bɛ kɛ nin bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an balimaw ye a ye to so kɔnɔ aw kana bɔ dɛ n'aw bɔra gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ ma nɔgɔ dɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ ka di quoi a ye to so kɔnɔ i y'a faamuya b'a la walasa a bɛ se ka kisi fɛn dɔw ma wala o tun ye o yɔrɔ ye bi ka kalan a ka bon hakili ma bɔli bɛna kɛ hali polisiw tɛ se ka jama lajɔ bilahi ni surakaw bɔra ma kunu mɔgɔ min sara ala kelen de b'a da dɔn kunu mɔgɔ min sara ya ala kelen de b'a da dɔn mɔgɔ caman de sara ka yɔrɔ caman jɛni n'olu dimina ni suraka dimina an ka ca a bɛ tasuma ye ka don tasuma la olu n'anw tɛ kelen ye dɛ
ni suraka dimina olu b'a fɔ ko n'u sara k'u bɛ don alijinɛ la alijinɛ kɔnɔ olu tɛ foyi to yen u bɛna dugu in bɛɛ k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na tuguni nka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Adama Ben Jara o bɔra kunu ka taa MINUSMA ka siège ba min filɛ nin ye Mali aéroport kɛrɛfɛ ka taa yɛrɛ u la k'a fɔ olu bɛ Asimi kɔ Asimi cikan min lase MINUSMA ma Asimi ci min fɔ MINUSMA ye ko sans délai k'u ka Mali bila bɛɛ ninnu ko k'olu bɛ Asimi kɔ dɛ i y'a faamuya b'a la n'u ma Mali bila a jamana kɔnɔdenw de bɛ bɔ MINUSMA bɛ fan o fan fɛ u ka mobili u ka marifa u ka blindé u ka avion fɛn fɛn b'u bolo k'u bɛ taa don a bɛɛ la k'a bɛɛ jeni mɔgɔ fɛn fɛn fana bɛ MINUSMA kɔnɔ k'o b'i kun ci k'i da fara i ba ka wolo bɛ kɛ foyi ye wa i ba bɛ su wolo o kangari de taara da MINUSMA ye kunu an bɛ Mali jeunesse fo u bɔra komi kɔnɔkulu i y'a faamuya b'a la ka taa MINUSMA ka base da la ka faso kunna wolo ka faso segin a danbe kɔnɔ an ka foli b'aw ye nin d'a kɛcogo ye i y'a faamuya b'a la n'an tora k'an ka ɲɛmɔgɔ dɛmɛ nin cogo la walahi bilahi a bɛ ɲɛnabɔ n'an ka ɲɛmɔgɔ ko min an bɛɛ fana k'a jira k'a fɔ k'an b'an ka ɲɛmɔgɔ kɔ o bɛ baara tɔ nɔgɔya an bolo ka Adama Ben Jara mɔgɔ fɛn fɛn bɔra kunu i y'a faamuya b'a la ka taa MINUSMA ka siège ba da la an ka foli b'aw bɛɛ ye nin d'a kɛcogo ye i y'a faamuya b'a la a y'aw jija i y'a faamuya b'a la aw jɔlen ka to sans délai min fɔra a ka k'a kɛcogo la parce que ni ninnu ye 6 mois kɛ Mali kɔnɔ n ye n kali Ala la hali n'u bɛ taa Tchad sɔrɔsiw de sara i y'a faamuya b'a la mercenaires sara ko n'o bila Mali la u b'a kɛ ni ninnu n'an ye 6 mois di ninnu ma ninnu tɛ Ala dɔn u tɛ kira dɔn u bɛ an ka dugukolo dugumala u b'a bɛɛ kɛ bɔnjugu ye parce que mɔgɔ min tagatɔ don a tɛ ɲuman kɛ mɔgɔ min tagatɔ don a tɛ ɲuman kɛ sans délai min fɔra u ka k'a kɛcogo la u ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ mais ka don i ka mobili kɔnɔ dɔrɔn ka bɔ mɔgɔ ka jamana kɔnɔ mun si ma ko b'o la mun si ma kɔnɔni de b'o la anw de ko k'an t'aw fɛ aw bɛ na Mali kɔnɔ aw nana tile kelen de n'a fɔra ko aw ka taa aw bɛ n'aw jɔ ko 6 mois ka don aw ka mobili kɔnɔ ka taa ani jamana minnu ka di ka taa olu fɛ yen nɔ an bɛ mun 6 mois kɔnɔ tuguni janfan de b'u kɔnɔ ka ɲɛsin Mali ma an bɛ min fɔ Asimi n'a ka mɔgɔw ye ka min fɔ Maliden bɛɛ ye bɛɛ jɔlen ka to 6 mois ka jan kojugu 6 mois in kɔnɔ o bɛ se ka fɛn jugu bɛɛ kɛ Mali la 6 mois in kɔnɔ o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ma voilà sans délai min fɔra dɔrɔn o ka taa ka bɔ yen 2 semaines 3 semaines o y'a cayalen bɔ o k'an ka jamana bila an t'u fɛ bi an t'u fɛ sini voilà Mali jeunesse a ye bɔli min kɛ hali bi aw jɔlen ka to Bamakokaw bɔra cogo min na Kayikaw ka bɔ o cogo la Sigasokaw ka bɔ o cogo la Motikaw ka bɔ o cogo la Maliyɛn den bɛɛ ka ɲɔgɔn faamuya MINUSMA ka an fa baara bila tɔɔrɔ min b'an ka MINUSMA don an bɛna bɛɛ ninnu kumakan k'a la an ka foli bɛ aw ye baara ɲɛna fo k'a fɔ k'a ɲɛna walahi ne kɔni a diyara n ye a bɛnna n ma nin de y'a kɛcogo fana ye an b'an ka président ko bɛn an b'a kɔ sini n'a ko min an b'o de la malidenw y'o de yira o i ma ye Asimi tɛ ka kɛlɛ o kɛlɛcogo tɛ Asimi na nin kafiri ninnu ye jamana fɛn fɛn ci o sera k'i ka jamana kɔnɔdenw de bila i contrôle la en tant que i ka jamana kɔnɔdenw b'i fɛ yan wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ n'i ko i bɛ Asimi bɔ yen bi i bɛ Mali bɛɛ faga n'i ko i bɛ Asimi bɔ yen bi i bɛ Maliyɛn bɛɛ kan tigɛ solution t'a la a tɛ se ka bɔ yen an ka bɛɛ ninnu lajɛ. an ma bɔ kuma fila la dɛ kuma kelen ko Asimi Goyita ye laɲini min kɛ jamanadenw ka wulikajɔ kɔnɔ ko MINUSMA ka an ka jamana to an ye k'a wajibiya ko o kumakan in o décision in o ka respecter que la voix de Asimi Goyita soit respectée jeunesse bɔra bi ko kuma de fɔ le départ sans délai de la MINUSMA du Mali au wulikajɔ de do pour qu'on be respecter cogoya min na nous avons tout le temps dit que nous sommes une jeunesse que nous sommes un peuple très patient mais que notre patience a des limites et demain vendredi 30 juin 2023 à partir de minuit 00 la patience le peuple malien va perdre patience. C'est ce qui est la vérité. Ba Allah joya Adama Ben Jara k'i fo k'i waleɲuman dɔn ko bi su in na bi jumadon su à partir de minuit 00
MINUSMA k'a yɛrɛ ɲini dɛ sinon o bɛ tasuma wuli o ko la o bɛ tasuma don o ko la à partir de minuit 00 bi maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ sɔrɔ MINUSMA ka base da la soit o bɛ Mali bila walima so soit o bɛ Mali bila walima an da jɔli ma nin fila de bɛ yen anw de ta ye Mali ye a ka d'an ye cogo min na an b'a kɛ ten aw nana ko aw nana an dɛmɛ lafiya tɛ yen aw nana ko aw nana an dɛmɛ i y'a faamuya bala ni jɛnɛya ta aw tɛ se foyi la aw nana ko aw bɛ n'anw dɛmɛ an nana an ka jamana ɲagami ka don maliyɛnw kan i y'a faamuya bala ka mɔgɔ dɔw ka so ta so min valeur tɛ tɛmɛ 20,000 kan par mois o b'o to ta 1,000,000 i y'a faamuya pour que maliyɛndenw ka kɛ olu fɛ hali n'a fɔra k'olu ka gɛn maliyɛndenw dɔw ka sɔrɔ ni MINUSMA taara ne ka hɛrɛ bɛ tiɲɛ ni MINUSMA taara ne ka so tɛ sara ni MINUSMA taara ne tɛ cɛki u nana kama de quoi k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na mais ala bɛ ko min na a tɛ tiɲɛ ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ malidenw bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la segukaw ka dugawu bɛ ka minɛ n'a fɔra ko so kolon dɔ bɛ Mali kɔnɔ ko MINUSMA bɛ taa u ta luwanse la 100,000 i y'a faamuya bala 1,000,000 mun kosɔn an kaw bɛ se ka to anw bolo cogo min na ka na k'an ka fɛn bɛɛ gɛlɛya k'an ka sigi gɛlɛya an bolo k'an ka fɛn bɛɛ tiɲɛ an bolo mais aw tagatɔ to i y'a faamuya bala hali n'an ka sow jɔlen de bɛ to yen mɔgɔ t'u ta luwanse la hali n'u b'u si de kɛ mɔgɔ t'u ta luwanse la an jɛn bɛ ni nin bɛɛ ye bi hali n'an bɛ to sɛgɛn de la an jɛn bɛ ni nin bɛɛ ye bi hali n'an bɛ to mɛ n ko terminisi walahi an bɛ taa ni nin ko ɲɛfɔ a da ye wa maliyɛnden bɛɛ b'i ka hɛrɛ ɲini cogo dɔn u nana ka na nin de kɛ mɔgɔw ka sow bɛ ta waribaw la walasa u ko bɛ se ka diya maliyɛnw ye cogo min na maliyɛnw bɛ se ka sa u nɔfɛ tɔw bɛ dilan ji bɛ di mɔgɔ ma aw na kun tɛ nin si ye n'i y'a mɛn ko jamana basigi don basigi tɛ yɔrɔ yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen aw na kun ye basigi de kuma fa n'a ba filɛ aw mana ji kama aw mana jɛnɛya kama aw mana ko a bɛna wariba don mɔgɔw ka so la non aw nana de ko joli bɛ ka bɔn maliyɛnw denw bɛ se ka kisi joli bɔn ma cogo min na an taara sɔrɔ jaja mɔgɔ minnu bɛ ka anw faga aw de bɛ ka marifa d'u ma mɔgɔ minnu bɛ ka anw faga a de bɛ k'u dɛmɛ ni maliyɛn sara rapport tɛ kɛ o la ni maliyɛn sara enquête tɛ kɛ o la mais n'aw ye terrorisiw faga i b'u ye k'an ye population faga n'an ye terrorisiw faga i b'a ye u bɛ wuli ko anw ye nin de faga mais nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de a ka ɲini adama bɛɛ jara n'a ka mɔgɔw fɛ ka Asimi ka baara dafa a bolo ka Asimi ka baara ɲɛ a bolo ni jamana kɔnɔdenw sɔnna Asimi ta ma dɔrɔn o ye baara bannen ye pewu aw jɔlen ka to y'a faamuya wala bi su in na a ka lakali tariku la n'a bɛ kɛ min ye a ka kɛ o ye ni dɔ ma yɛrɛ sara ka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni dɔ ma sa dɔ tɛ lafiya an b'o waati de kɔnɔ soit an faso bɛ jɔ walima an bɛ sa soit an faso bɛ segin a danbe kɔnɔ walima an da jɔli ma adama bɛn jara i n'i ka jama k'aw fo nin bɔli nafa ka bon fo k'a fɔ k'a ka bon bilahi a ye bɔli min kɛ kunu a ye Mali kunnawolo a ye Mali segin a danbe kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛ Asimi kɔ ni Asimi ko min malidenw bɛ sa o de kɔ walahi aw ka bɔli ɲɛna de cɛ o cɛ ma k'aw ka nin bɔli fɛ kafiri don cɛ o cɛ ma kɛ aw ka nin bɔli fɛ o tigi bɛ fɛn wɛrɛ de nɔfɛ sinon aw ka bɔli kɔnɔ diyara ne ye dɛ walahi nin y'a yira diɲɛmaw la k'a fɔ bi na Asimi ko ka di maliyɛnw ye dɛ walahi Mali kanu bɛ malidenw na aw ka bɔli walahi a ye fɛnba de ɲa hali bi aw jɔlen ka to bi su in na aw ka bɔ MINUSMA bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o y'a faamuya b'a la k'u kun ci k'u da fara tɔɔrɔ min b'an kan MINUSMA de nɔ don k'a firi ala jugu ninnu i y'a faamuya b'a la ka n'an ka jamana ɲagami an bolo o bɛ ka kɔnɔ da walimusow la sow bɛ ta i y'a faamuya b'a la o tɛ baara la foyi su fɛ b'u ye boîte ni fɛnw de kɔnɔ an balimaw bɛ ka sa terrorisiw bɛ tɛmɛ MINUSMA la ka taa an ka dugu attaquer MINUSMA jɔlen bɛ yen k'olu mana kɛlɛ ala n ko n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ ala de deli i y'a faamuya b'a la Asimi kuma min fɔ ko san tɛlɛ in an bɛ ala de deli ala ka barika don Asimi dalakan na an bɛ ala de deli maliyɛndenw ka laɲini min ye ala ka barika don o la ninnu kana 6 mois kɛ an bolo n'o ye 6 mois kɛ an bolo o bɛ bɔmu jugubaw u b'u don an ka dugukolo duguma an ka faamaw yaalatɔ u ka taa ala k'an kisi ninnu tɔɔrɔ ma kɔ u ka jugu fo k'a fɔ k'u ka jugu wala a ye bɔli min kɛ a ɲɛna fo k'a dama tɛmɛ wala aw kana a dabila dɛ wala ni Mali sera ka MINUSMA gɛn ka bɔ yen Afiriki bɛɛ b'u gɛn u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ ma jigi ye u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ basigi ma na ye u donna jamana fɛn fɛn kɔnɔ a kɛlɛ ma ban parce que olu yɛrɛ de ye kojugu koɲanfan ye MINUSMA donna dugu jumɛn de kɔnɔ k'a kɛlɛ banna ma ban aw kana segin dɛ a y'u gɛn ka bɔ yen komi wulu fatɔ a y'u gɛn
ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na sema mɔgɔw olu ta tiɲɛna olu halakira olu kɛra juguw sago ye u kɛra u ba sinamuso sago ye sema mɔgɔw de ye lɛtiri ci ONU na ko olu tɛ fɛ MINUSMA ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ ko parce que k'olu jigi ye MINUSMA de ye MINUSMA de bɛ dumuni di olu ma MINUSMA de b'olu lakana MINUSMA de b'olu bo cɛ MINUSMA de b'olu ladali sanfɛ n ka cɛ ne y'a fɔ aw ye dɛ ko nkalon kɔ ye malo de ye nkalon mana san 100 kɛ boli la don kelen tiɲɛ bɛ wuli k'a minɛ nkalon mana san 100 kɛ boli la don kelen tiɲɛ b'a lajɔ an sera terrain ministre de la sema mɔgɔw soit aw bɛ kɛ komi kayikaw soit aw bɛ kɛ komi bagunukaw soit aw bɛ kɛ komi maliyɛn tɔw mais n'aw ko aw de bɛ Mali tila maa ma aw kɔn kiyama wa aw ba ka wolo bɛ kɛ foyi ye Asimi de bɛ yen marifaw b'a bolo avion b'a bolo drone b'a bolo se b'a ye bi k'aw bɛɛ batard sauter pa paga tɛ bɔ a la aw bɛ ka lɛtiri ci mɔgɔ minnu ma ONU mɔgɔ minnu ma olu bɛɛ ka misɛn Maliko la bi aw jigi dalen bɛ mɔgɔ minnu kan olu bɛɛ ta de tiɲɛna olu ni aw bɛɛ ta tiɲɛna bilahi aw bɛ segin kɔ walima aw bɛ taa lahara aw bɛ Mali bonya walima aw bɛɛ bɛ kɛ su ye nin kafiri sema in an y'aw ka mɔgɔw ta k'u bila assemblée kɔnɔ k'aw ka mɔgɔw ta k'u kɛ ministres ye k'aw ka mɔgɔw ta k'u kɛ fɛn bɛɛ ye ne yɛrɛ t'a dɔn o mɔgɔ ninnu tɛ se ka kuma u fɛ yan a fɛn fɛn filɛ ɲɛmɔgɔya la Mali kɔnɔ u bɛɛ tun bɛ panpan na nin sema in kɔnɔ olu bɛ mun de la yen n'o tɛ kuma nin sema in fɛ u ka sabali u ka maliyɛn bonya u ka sabali mais a bɛɛ mɔgɔ sugu ninnu si tɛna kɛ Mali fɛ olu bolo ko olu jɛlen de olu ka fisa ni farafinw ye k'aw bɛ n'an ka jamana de tila depuis aw faw ma wolo Kidal ye Mali de ye aw bɛ se k'o tila cogo jumɛn Mali tɛ tila fila ye bi a tɛ tila fila ye sini ni min tɛ Mali fɛ i bɛ taa jamana wɛrɛ de la ni min tɛ Mali fɛ i bɛ taa dugukolo wɛrɛ de fabriquer i yɛrɛ tɔgɔ la k'i sigi ye mais ka bɔ Kayi fo Kidal a bɛɛ Mali de ni k'i b'a tila an b'i batard sauter foyi tɛ bɔ a la ni k'i bɛ Mali tila an b'i batard sauter foyi tɛ bɔ a la a se bɛ an ye bi a cɛw b'an bolo a dusu bɛ an na a cɛw b'an bolo bi a minɛn b'an bolo a y'a faamuya b'a la an bɛ s'a baara la i bɛ to an kɔ de n'i ma to an kɔ an bɛ kisɛ di nun fɛ fura t'a la o ye lɛtiri ci ONU mɔgɔ ma or que l'État de kan ka lɛtiri ci ONU mɔgɔ ma ONU yɛrɛ a fɔra ko chef de i y'a faamuya jamana ɲɛmɔgɔ de kuma yɔrɔ don o yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɛ dɛ mais n'a fɔra ko olu bɛ ka sema mɔgɔ de bisimila bi tiɲɛ bɛ min tiɲɛ bɛ min o de la Poutine bɛ ka i y'a faamuya b'a la birisi sigi Mali bɛna don a la Burkina bɛna don a la Guinée bɛna don a la den ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛna don o ton de kɔnɔ o de ye ONU ɲɛnama ye o de ye droit de l'homme ɲɛnama ye mais droit de l'homme min bɛ Amérique ta nkalonfin de bɛ juguya de bɛ ka fantanw joli min o de bɛ yen i y'a faamuya b'a la ninnu kan ka sema bisimila wa ninnu kan ka sema ka lɛtiri minɛ wa sema bɛ Mali de kɔnɔ Mali ɲɛmɔgɔ ye Asimi de ye o de kan ka lɛtiri ci aw ma o de ka lɛtiri kan ka taa ONU na sema mɔgɔw ka lɛtiri bɛ taa mun de la ONU na diɲɛ sigin bɛ nkalon de ka tiɲɛ tɛ droit tɛ sariya tɛ foyi foyi tɛ yen n'an ye nin fɔ ko ayi k'an bɛ ka bɛɛ kɛlɛ a tiɲɛ tɛ nin sema kolonden barika tɛ aw la aw tɛ tɛmɛ mɔgɔ 100 kan anw ka jamana nimayɔrɔ ko aw bɛ to ni o ye o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Kidal de ye Mali nimayɔrɔ ye Kidal de ye Mali yɛrɛ yɛrɛ ye n'aw taara ko aw bɛ to ni o ye tubabuw k'aw nɛgɛn k'aw bila ba falen kan o bɛ marché yan tɛ marché dɛ aw b'a bila bi aw b'a bila sini n'aw m'a bila marifa b'an bolo an b'a bɛɛ batard sauter yan k'a feere tamasɛkiw ka bɔ lahara kana sigi an ka dugukolo sanfɛ mɔgɔ jɛman yɛrɛ bɛ maliyɛn na maliyɛn bɛɛ bɛ komi ne cogo a dɔw yɛrɛ finnen don ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ jɛman tɛ anw na an tɛ surakaya an ma bɔ suraka jamana na Mali y'anw de ta ye soit a b'an bonya walima a bɛ taa lahara o de bɛ yen bi Asimi b'aw to yen dɛ nin constitution min passetɔ filɛ nin MINUSMA min gɛntɔla filɛ nin jigi t'aw la tuguni n'aw jamana an tɛ kisɛ ci aw la foyi an bɛ taa aw minɛ Kidali k'aw bolo siri aw kɔfɛ ka t'aw bila toilette kɔnɔ aw bɛ sa toilette kɔnɔ yen punition k'aw pini an tɛ mɔgɔ si faga an mana marifa sɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn bolo walima Mali tilali ko mɛ cɛ o cɛ da kɔnɔ i y'a faamuya an ka sɔrɔdasiw bɛ t'i minɛ u tɛ kisɛ ci la foyi k'i minɛ dɔrɔn ka t'i bila ɲɛgɛn kɔnɔ
nye kalo kelen kalo fila kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ ka bo kasa sama o b'i si kɛnɛ den tigɛ k'i nugu tigɛ k'i batari sote n'o kɛra bɛ Mali bonya ala jugu kafiri mafiri ninnu o tɛ baara fɛ baarakɛlaw tɛ sɛbɛkɛlaw tɛ nafolo sumalen ka ta dɔrɔn ka di olu ma ni ninnu tun bɛ baara kɛ Kidali ye Mali nimayɔrɔ de o tun kan ka valeur dɔ Kidali la mais an ka président fɛn fɛn tɛmɛna ATT ninnu comment ça s'appelle Alpha ninnu jamana nafolo tun bɛ ka cɛ ka taa di ninnu ma sira tɛ yen i y'a faamuya b'a la ekɔliso tɛ yen foyi foyi tɛ yen o bɛ tila ka to o wari don marifa la k'a di terroriste ma k'o k'an faga o waati banna Asimi de bɛ yen ni min ma kɔntan an bɛ zu bi tigɛ zu bi k'a tigɛ k'a firi ala jugu ninnu aw kana dan ka lɛtiri ci o ni mɔgɔ ma dɛ a ye Mali yɛrɛ ta ka d'u ma Mali bɔra o bolo pewu aw kana dan ka lɛtiri ci u ma dɛ nin ye Mali tagalen de an tɛ segin tuguni sira min an b'a kan an t'a bila fo an da joli ma Asimi y'a fɔ yan an bɛ sira min kan foyi t'an bɔ nin sira kan imagine ninnu tun kan ka hakili sɔrɔ ka segin u yɛrɛ ma ni ala tun ye ninnu da kunnaja kama u yɛrɛ b'a dɔn ko solution t'a la cɛ min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ Mali segin a danbe kɔnɔ sema mɔgɔ tun kan ka hakili sɔrɔ ka segin u kɔfɛ k'a kɛ komi Kayikaw k'a kɛ komi Bagunukaw k'a kɛ komi Segukaw k'a kɛ komi Maliyɛn tɔw Kayikaw tɛ panpan na o Bagunukaw tɛ panpan na mais pourquoi Kidalikaw dɔrɔn bɛ panpan o yɛrɛ Kidalika bɛɛ tɛ dɛ ni mɔgɔ jɛmani ninnu a terminus de sera Asimi de bɛ yen Mali tilali ko kuma o tɛ fɔ a ɲɛna n'an ye marifa ye mɔgɔ fɛn fɛn bolo Kidali ka sɔrɔ e tɛ sɔrɔdasi ye i ba ka wolo bɛ kɛ fu ye fura t'a la dɛ Asimi de bɛ yen voilà an ka constitution o passera déjà min ye MINUSMA ye o tagatɔ don aw bɛna dɔn ko ala ye ka min ɲɛgɛn Asimi kunkolo bɛ baara kɛ dɛ Asimi ale tɛ presse o walayi fɛn fɛn bɛ kɛ mais ko cɛ ka stratégie a bɛ politique dɔn hali i y'a faamuya b'a la hali n t'a dɔn n bɛna fɔ a bɛ politique dɔn ka tɛmɛ diɲɛma bɛɛ kan Asimi ale tɛ presse a tɛ kuma foyi mais a sigilen b'a ka salon kɔnɔ i y'a faamuya b'a la a bɛ k'i bolo tigɛ k'i kun tigɛ k'i sen tigɛ k'i kɛ juguw sago ye ka sɔrɔ i ma bɔ a kalama Asimi de b'o kɛ a t'i nɛni a tɛ kun min fɛ foyi mais k'i ta tiɲɛ ka sigilen to a ka bureau kɔnɔ Asimi de bɛ se k'o kɛ k'i ta tiɲɛ ka sɔrɔ a ma tɛgɛ k'i la ka sɔrɔ a ma mugu ci i la MINUSMA ta tiɲɛna pewu u kunkolo tigɛla o tun ye Barikani ye i y'a faamuya b'a la u sen tigɛra o tun ye Takuba ye sisan an bɛ k'u kɔnɔ de fara n'o ye MINUSMA ye taga yɔrɔ t'u la koro bolo donko ni donkoma ye n'u y'a don ka taa ɲɛfɔ fa bɛ sa n'u y'a don ka taa kɔfɛ u ba bɛ sa n'u tora donbali fana u bɛ lahara kɔlɔnji min Mali ye Mali de ye Mali tɛ se ka tila filɛ ni min bɛ to Mali kɔnɔ i ka to Mali kɔnɔ ni min bɛ fara malidenw kan i ka fara malidenw kan ni min to o la an bɛ batari sauter yan foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile la question est là bɔnɛma wolo ninnu san joli a b'an kan ala k'u ka ban waati sera san joli faso nafolo bɛ ka ta ka d'u ma ji tɛ yen kɛnɛya tɛ yen foyi foyi tɛ yen u bɛ tila ka don marifa la ka di jugu ma k'an faga juguya kɔfɛ c'est fini aw kana dan ka lɛtiri ci ninnu ma dɛ a y'u ta ka na Mali kɔnɔ Mali tɛ bɔ nin sira kan bilahi aw kana dan ka lɛtiri ci ninnu ma dɛ a ye ninnu ta ka na n'o ye Mali kɔnɔ Mali bɛ sira min kan an t'an kɔfilɛ yɛrɛ an bɛ taa de barika bannen tɛ ninnu aw bɛ k'aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu ta tiɲɛna n'u ta tun ma tiɲɛ o bɛ gɛn yan aw bɛ k'aw jigi da mɔgɔ minnu kan n'u tun ma kɛ juguw sago ye o tun tɛ Mali bila o n'i y'a ye olu ye Mali bila barika de bɛ Mali la Mali jɔ waati de sera Asimi de bɛ yen sinon kunun tun tɛ se k'u gɛn o kunun aw sema kelen tun b'aw sago kɛ yan nɔ an ka drapeau tun bɛ da dugu ma k'aw bo kɛ a sanfɛ an ka drapeau tun bɛ siri fali la aw yɛrɛ ka kuma k'aw b'a ka passeport dilan aw tun bɛ juguya fin na ka taa pick-up ni fɛnw ka to k'olu yira anw na bi avion kelen aw n'a ka pick-up bɛɛ a b'a bɛɛ batari sauter ka bɔ yen avion kelen Sukhoi kelen i y'a faamuya b'a la aw tun bɛ ka blindé minnu yira i bɛ ka tile la ani pick-up minnu yira avion kelen a b'a bɛɛ ci ka bɔ yen ala jugu kafiri juguya kɔ filɛ nin ye surakaw ka bɔ suraka jamana na ka na sigi an ka dugu kɔnɔ k'olu ye Maliyɛn ye an y'aw bonya ka sigiyɔrɔ di aw ma aw de bɛna ko aw b'an ka jamana tila filɛ jamana nimayɔrɔ an ka jamana sanu bɛɛ bɛ yɔrɔ min na jamana hɛrɛ bɛɛ bɛ yɔrɔ min na jamana pétrole bɛɛ bɛ yɔrɔ min na k'aw bɛ yen ta tubabuw bɛ k'aw nɛgɛ k'aw kɛ ba falen kan aw tɛ se ka kisɛ yɛrɛ ci sema mɔgɔ fɛn fɛn bɛ dabarabara la ne kelen bɛ se k'u bɛɛ faga sema mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛn na i bɛ marifa di ne ma n kelen bɛ ɲɛsin ma k'u bɛɛ faga n kelen a bɛɛ fugari a bɛɛ baarakɛbali mɔgɔ minnu b'a sɛgɛn
maintenant bɛ taa an bɛ se Assimi de bɛ yen nin sira n'an y'a bila bi la i b'a fɔ a ma ko tu ɲamɔgɔdenni faso an b'a segin a danbe kɔnɔ faso in a bɛ segin a danbe kɔnɔ walima an bɛ taa lahara n'anw de bɛ kɛ saraka ye walasa Mali ka jɔ Ala k'anw kɛ su ye Mali ka lafiya Ala k'anw kɛ saraka ye Mali ka lafiya parce que faso tɛ jɔ ni dɔ ma a yɛrɛ saraka faso tɛ jɔ ni dɔ ma kɛ su ye k'a firi Ala jugu bɔnɛma wolo ninnu an tɛ Mali tila de an bɛ Mali kuru de k'a sɔri aw n'aw zumɛ kɔnɔ ye an tɛ Mali tila fila de an bɛ Mali bɛɛ kuru de y'a faamuya b'a la k'a sɔri aw n'aw zumɛ kɔnɔ nɔ aw ye mɔgɔw tɔɔrɔ aw tɛ tɛmɛ mɔgɔ 100 kan san joli k'an faw faga k'an baw faga k'an ka jamana nɛgɛ bɔ an na waati min an bɛ ka se sɔrɔ ne tun bolo aw kan ka sabali de aw tun kan ka hakili sɔrɔ de mais hali bi aw bɛ panpan na k'a bɛ lɛtiri ci o ni mɔgɔw ma aw bɛ lɛtiri ci olu ma barika b'olu la Mali ɲɛ b'olu la Jɔpu bɛ ka t'u ku tigɛ su ni tile ka t'u ka juguya fɔ olu de ye Kadafi faga olu de ye Mali ɲagami Jɔpu bɛ ka t'o fɔ don o don Sogɛli bɛ ka taa fɔ Abulayi Mayiga bɛ ka taa fɔ ni barika tun b'u la u tun b'an bali nin bɛɛ la barika t'u la u ta tiɲɛ fanga tɛ to bolo kelen kan diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de bi se b'i ye i y'a faamuya wala i bɛ se ka dɛsɛ fana bi se b'i ye se bɛ se ka k'i ɲɔgɔn wɛrɛ fana ye o de ye diɲɛlatigɛ ye diɲɛ bɛ yɛlɛma yɛlɛma de fɛn bɛɛ n'a waati se b'an ɲɛ bi minɛn min b'an bolo a tɛ Faransi bolo an bɛ se ka Faransi kɛlɛ bi Mali bilahi anw bɛ se ka Faransi kɛlɛ bi minɛn min b'an bolo minɛn min bɛ Mali bolo bi an bɛ se ka Faransi kɛlɛ kuma ma se aw ma aw b'a bila de diyagoya aw ka hɛrɛ bɛ min na i y'a faamuya b'a la a ye kɛ ko Maliyɛn tɔw aw ka sigi Mali kɔnɔ ka hɛrɛ b'a la an ye fɛn bɛɛ kɛ aw ye jamana nafolo tun bɛ ka cɛ ka taa di aw ma an y'a ka mɔgɔw ta k'u bila assemblée kɔnɔ k'aw ka mɔgɔw ta k'u kɛ minisiri ye aw bɛ mun wɛrɛ de nɔfɛ sisan lahara taga de b'aw kɔnɔ wa an b'aw bɛɛ faga k'aw sudu komi aw dara dangadenya de kama aw ma da hɛrɛ kama komi aw bɛ fɛ ka taa lahara de anw pɛrɛlen don k'aw bɛɛ bata soto k'aw faga k'aw bila jahanama kɔnɔ ye kafiriden ninnu Mali tɛ tila bi a tɛ tila sini e ka nin nafigiden ninnu lajɛ waati min na maliyɛnden bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni minisima ka tagali ye o de bɛ lɛtiri ci la o ni mɔgɔ ma an ma jɛ ni minisima ka tagali ye minisima de tun bɛ ji di an ma Mali faamaw ka sira tɛ anw na Mali faamaw ka sira bɛ se ka kɛ aw la cogo jumɛn Mali faamaw bɛ se aw tɛ mɔgɔ bonya an bɛ se ka ko t'aw ta la cogo jumɛn an ka drone bɛ Kidali kun na n'an ye cɛ o cɛ minɛ molobalidenya la drone b'i to sanfɛ ka bɔmu jigin i kan k'i batari sauter ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bana jugu fura ye fura jugu ye a kan ka fɔ nin cogo de la n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min cɛ nin kafiri ninnu kan ka nɛni de kɔ o y'an tɔɲɔ sa jamana jɔ o tɛ se ka kɛ molobaliya ye kɔ jamana kuntigi bilakoro fara saba ka tulonkɛ kɛ n'an ka nafolo ye k'an ka jamana danbe bɔ a la a mɔgɔ minnu y'aw nɛgɛn k'aw kɛ ba falen kan olu ta tiɲɛna pewu olu tɛ se ka ci ka ci u tɛ se ka foyi dilan diɲɛ kɔnɔ Macron n'a nɔfɛmɔgɔ Joe Biden o kɛra su yɛrɛ ye o kɛra su kɔrɔ wulilen ye ale bɛ tilen ka bo k'a ka kulisi kɔnɔ ka sugunɛ k'a ka kulisi kɔnɔ a se ka tagama ka don avion kɔnɔ o ta tiɲɛna Macron bɛ tilen ka an ka président wele u t'a ka appel ta Macron bɛ kasi la bi Afiriki bɛɛ bɛ ka bɔ Faransi bolo u ta tɛ tiɲɛna u tɛ don da la fo ka diɲɛ dugukolo meleke Mali bɛ sama kɔfɛ gomi t'an gosi se bɛ an ye an ni Russie tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo coopération foyi tɛ se Mali la bi Malidenw b'u ka ɲɛmɔgɔ fɛ an bɛɛ kalannen don bi an bɛɛ bɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ foyi tɛ se an na n'i ko b'an ka jamana ɲagami bi i b'an bɛɛ de faga terminus bilahi ni ko b'an ka jamana ɲagami bi i b'an bɛɛ de faga ka sɔrɔ k'an ka dugukolo ta mais ka an balolen to an ka dugukolo sanfɛ ko e bɛna dimi don anw na o banna pewu Assimi de bɛ yen Sogɛli de bɛ yen Ras Balayira de bɛ yen Zesika Mete de bɛ yen déterminé nka cɛ fo an kunkolo ni piki fo an da jolima sinon molobalidenyaw tɛ kɛ an na bilakoro fara saba ninnu sema aw kana dan ka lɛtiri ci u ma dɛ a ye bilahi n'an ma sabali bɛ dɔn n'an ma sabali a bɛ n dusu labɔ n b'aw bɛɛ ba nɛni yan aw man ka hakili sɔrɔ ten sa n'ala tun ye ninnu da kunnaja kama o tun kan ka sabali sisan ka sabali parce que se t'u ye tuguni se tɛ mɔgɔ ye waati min na i kan ka sabali de aw jigi tun bɛ mɔgɔ minnu kan olu bɛ ka gɛn komi sɛ aw jigi tun bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan an bɛ k'u gɛn komi sɛ aw man ka segin aw kɔfɛ mais lahara taga de b'aw kɔnɔ an b'aw bɛɛ faga k'aw sutu kafiriden ninnu tɔɔrɔ min b'an k'aw don mɔgɔ dama dama ka t'i sigi ko Mali ka tila o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn jamana kuntigi mɔgɔ fila ka t'i sigi k'olu b'u ka indépendance ta aw ta ka indépendance sa dɛ a bɛ segin de ka don aw baw kɔnɔ
danga denkuntigi nunu suraka den nunu ka bɔ wali jamana kɔnɔ kana sigi anw fɛ nɔ ko an ka jamana ka di an ma an tɛ an ka jamana di an ma dɛ an bɛ mali di aw ma ka tila ka Côte d'Ivoire fara kan ka tila ka Burkina fara kan ka tila ka Guinée fara kan ka tila ka i y'a faamuya b'a la lahara fara kan ka di aw ma kafiri den nunu n'an ye fɛn fɛn sɔrɔ n'an bi n'o ye mɔgɔw tɔɲɔ wa jamana jɔ mɛ a ka bon hakili ma jamana kuntigi mɔgɔ fila bɛ se ka t'i jɔ cogo jumɛn k'olu bɛ murutu an bolo i bɛ marifa di ne ma kelen bɛ ɲɛsin Kidali ma mɔgɔ jɛmani minnu bɛ k'u bɛɛ faga ne tɛ se ka kɛ président ye quoi walahi ne tɛ se ka ni ne kɛra président ɲɛ kale ne bɛ kɛ président cogo jumɛn ko bilakoro ka to ka tulonkɛ kɛ jamana la mais a tɛ marcher a tɛ marcher non mais ça fait mal quoi souvent ko dɔw bɛ kɛ quoi a b'i dusu tɔɔrɔ quoi n'i tɛ ɲini ka kabu péter quoi ni kunkolo tɛ ɲini ka tiɲɛ quoi jamana kuntigi mɔgɔ dama dama ka t'i sigi dɔrɔn ka to ka foutaise kɛ mɔgɔw la mais ça fait mal ça fait mal an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ komi olu ta tiɲɛna quoi ta tiɲɛ ni danga de b'olu nɔfɛ a ye olu to u ka panpan u b'a sɔrɔ ɲɛ fɛ yen nɔ an bɛ kodaw ka garankɛ ma min da bagolo kan an bɛna waraba la Abdoulaye Diop a ye Abdoulaye Diop lamɛn dɛ a bɛ ka min da aw ka sɛbɛn. Le général américain Stephen Townsend, qui commande Africom, a affirmé le groupe Wagner, c'est-à-dire les paramilitaires et mercenaires russes. Le groupe Wagner est au Mali, ils sont plusieurs centaines, le monde entier le voit et cela nous préoccupe. Est-ce que vous confirmez? Encore une fois, je ne suis pas plus impressionné. Vous savez, c'est la même Amérique, notamment à travers le général Colin Powell, qui, au Conseil de sécurité des Nations Unies, a montré des photos satellitaires et des preuves au monde entier qui nous ont tous convaincus que l'Irak dépose d'armes de destruction massive. La suite de l'histoire, vous la connaissez, elle était totalement fausse. Donc ce sont des mensonges. Ça a été mené à ce pays, absolument. Et pourtant, le commandant américain d'Africom ajoute que Wagner bénéficie du soutien d'avions de l'armée russe pour son déploiement. Ce que je peux vous dire et que nous avons dit de façon constante, le gouvernement du Mali a fait un communiqué absolument très clair sur la question. La coopération avec la Russie est une coopération historique. Notre coopération avec la Russie est une coopération d'État à État. Le Mali ne s'adresse qu'au gouvernement russe qui répond à nos sollicitations avec une grande célérité, une grande efficacité. Les 7 derniers mois, les équipements et les fournitures qui ont été acquis via cette coopération n'ont jamais été, ce type d'investissement n'ont jamais été faits au cours des 15 ou 20 dernières années. Le problème du Mali n'est pas Wagner. Le problème du Mali, c'est un problème d'apporter la sécurité aux Maliennes et aux Maliens. C'est notre responsabilité. Et nous ferons tout ce qui est nécessaire, conformément à nos lois et conformément aux traités internationaux pour pouvoir répondre à cela. Et nous souhaitons que les autres qui sont en train maintenant de faire toute cette campagne autour de Wagner, qui prennent un peu de recul, qui viennent voir avec le Mali quel problème sécuritaire vous avez et quelle peut être notre contribution à pouvoir résoudre. Je pense que c'est ce dialogue que nous attendons de nos partenaires. Allah ka barka du la wallahi ni nunu tun mana Mali tun tɛ jɔ Allah ka barka di la a ko Wagner ko min b'u da kɔnɔ fɛn min ka di u k'a fɔ mais olu ni Russie l'État de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Russie l'État olu n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ka di u k'a fɔ hali wɔkulɔninw bɛ Mali kɔnɔ olu ka sira t'a la k'a fili aw man jugu ni Wagner ye kunu ne ye Macron kumakan joué a bɛ ka cɛ bagabaga n'o ye Guinée président a bɛ k'o bagabaga walasa u bɛ se ka tugu a ko komi wulu n'a ko cogo min na k'anw ka jamana kumaniya hɛrɛ ma aw man jugu ni Wagner ye aw man jugu ni mercenaires ye aw man jugu ni terroristes ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kumaniya hɛrɛ ma k'Afiriki ci marifa dɔrɔn tɛ terroriste ye dɛ marifa ci dɔrɔn tɛ terroriste ye ninnu de y'u sen da anw ka hɛrɛ kan o ka jugu ni terroriste ye par exemple sa ne kɔngɔ bɛ ne la ni ko n bɛ taa dumuni ta k'a dun dɔ jɔlen bɛ kɔnɔ ko n tɛ dumuni dun kɔngɔ ye minɛ fo ka taa n faga o man jugu ni terroriste denya ye ninnu ka jugu ka tɛmɛ c'est que ninnu de ye terroriste yɛrɛ ye quoi Afiriki k'Afiriki ta tiɲɛ k'anw kumaniya hɛrɛ ma k'anw kɛ fantanw ye k'anw bolola fɛn bɛɛ suɲɛ ninnu de y'a kɛ olu de sigilen b'u da baara kan n'a da cɛjugu cɛbilen Daramɛ ka journaliste ninnu de bɛ cɛbilen Daramɛ ko su ni tile a n'a da jɛngɛnen ye n'a faamuya b'a la ko Wagner hali ni volcan bɛ aw ka mun b'a la u ko olu kɔni da b'anw ka ko la su ni tile Wagner aw ka jugu ka tɛmɛ Wagner kan aw ka jugu ka tɛmɛ jahanama kan aw ye ko min da anw kan hali terroriste ma da an kan ninnu ye
terroriste bɛ tɛmɛ ka mɔgɔ bali a ka hɛrɛ la terroriste tɛ tɛmɛ ka mɔgɔ bali a ka hɛrɛ la n'i ye mɔgɔ bali a ka hɛrɛ la a bɛ komi i y'a faga a ninnu de y'anw faga olu bɛ n'u sigi ko Wagner bɛ Mali kɔnɔ dɛ olu ye l'état des droits de l'homme ye dɛ aw tɛ l'état des droits de l'homme ye dɛ a ye arijinɛ de k'a feere ninnu dabara bɛ se ka mɔgɔ dafa dabara tɛ se ka mɔgɔ dafa kɛwale de bɛ mɔgɔ dafa a ye tɔɔrɔ min da anw kan a bɛɛ kɛra anw ɲɛna degun min b'an kan aw de nɔ don aw t'aw dabɔ Wagner barika de bɛ Wagner la barika de bɛ Russie la aw ka Afrique coloniser ka ban baara ma k'a kɛ jugusago denya ye i y'a faamuya b'a la Russie tɛ c'est normal Russie bɛ na Afrique minɛ aw la parce que Russie olu bɛ baara de kɛ ka sansi sɔrɔ k'Afrique bɛɛ k'u ta ye mais u banna baara ma u banna baara ma u banna tilennenya ma u banna tiɲɛ ma ala y'a to a ka masaya la Afrique bɛɛ bɛ ka taa Russie ka côté la Afrique bɛɛ bɛ ka taa Russie ka côté la terroristes sigilen bɛ jihadistes sigilen bɛ kafiri mɔgɔ fagalaw sigilen bɛ Wagner mɔgɔ b'a bɔ n ko hali saki Abdoulaye Diop kana ninnu ka wele yɛrɛ jaabi quoi kana to hali k'i da don i ka sanu ninnu jaabili ma quoi bilahi i ka sanu ninnu jaabili ma kan'i da don ninnu da la kan'i da don ninnu da la anw ka président nana n'u k'u bɛ Afrique jɔ a b'an bali o la k'anw ka terrain kow tiɲɛ k'anw ka avion kow tiɲɛ k'an ka sanu kɛ aw ta ye k'an ka coton kɛ aw ta ye an ka fɛn bɛɛ tun bɛ aw de ta ye aw man jugu ni mercenaire ye aw man jugu ni terroriste ye anw yɛrɛ ka hɛrɛ ka minɛ anw na aw tɛ mɔgɔ fagalaw ye aw ye mɔgɔ fagalaw ni mais n'an bɛ taa an bɛ se quoi an yɛrɛ kunna nafolo an ka hɛrɛ a y'an kumaneya la n'aw tɛ mɔgɔ fagala jɔn ye mɔgɔ fagala ye i b'olu de sigilen ko droit de l'homme l'état de droit Zubi l'état de droit dabara la hali Mamadu Dumbuya filɛ nin mun de la Macron bɛ k'a wele k'a kana ɛri Guinée k'a kana lawuli ɛri Guinée k'a kana lawuli ɛri Mali tun bɛ yen nɔ u y'u sen da bɛɛ kan k'a bɛɛ ci ɛri Mali u ye ninnu bɛɛ minɛ an na c'est minnu c'est que an bɛ hɛrɛ sɔrɔ sira fɛn fɛn fɛ u y'u sen da bɛɛ kan anw ka to jɔnya la ka valeur bɔ an ka fɛn bɛɛ la ka valeur don u ka fɛn kolonw na o de k'anw de ye patron ye ala b'aw ɲɛ suma juguya kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de n'an bɛ taa bila an bɛ se ala bɛ ko yira aw la diɲɛ kɔnɔ yan aw ma sigi ni min ye hakɛ bɛ se fɛn bɛɛ la hakɛ de bɛ ka wuli aw nɔfɛ ɲɛ t'a la a bɛ tilen ka Afrique président wele o t'a ka appel ta kunu aw tun bɛ Afrique président bolo ko mɛlɛkɛ bi aw b'aw ɲɛkɔrɔ komi samiyabu aw ɲugun de bɛ anw na n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Tchadi an bɛ na Tchadi sɔrɔdasiw de wulila i y'a faamuya b'a la kungo kɔnɔ i b'a dɔn Tchadi olu fana sɔrɔdasiw bɛ u bɛ ka fan bɛɛ sécuriser nin waati la Tchadi sɔrɔdasiw de tora tagama la kungo kɔnɔ ka to munumunu na kungo kɔnɔ u taara bɔ Barikani mɔgɔw kan o bɛ ka terrorisiw former kɛlɛ kɛ cogo la o bɛ ka terrorisiw dege marifa ci cogo la o bɛ ka terrorisiw dɛmɛ Tchadi sɔrɔdasiw de tora tagama la kungo kɔnɔ ka taa bɔ faransɛw kan o ni terrorisiw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka terrorisiw dege kɛlɛ la Tchadi sɔrɔdasiw y'o ye dɔrɔn u dusu tiɲɛna u dimina danbe bɛ sɔrɔdasiw minnu na dɛ olu de taara bɔ nin kafiri ninnu kan ala bɛ sɔrɔdasiw minnu fɛ sɔrɔdasiw minnu b'u faso fɛ sɔrɔdasiw minnu bɛ Afiriki fɛ olu de taara bɔ faransɛw kan u bɛ ka terrorisiw dɛmɛ i y'a faamuya b'a la kɛlɛ kɛ cogo la Mali ye nin fɔ depuis kunu mais n'an bɛ taa an bɛ se a Tchadi sɔrɔdasiw taara bɔ u kan u dusu tiɲɛna u sinna k'a publier réseau sanfɛ ka yira diɲɛmaw la ko ja terrorisiw minnu bɛ Afiriki terrorisiw minnu bɛ ka Mali ci terrorisiw minnu bɛ ka i y'a faamuya b'a la Burukina jɛni ko Faransi de bɛ k'u former ni Tchadi kɔnɔ u y'o publication bila Macron ye téléphone ta ka jɔnden in wele cɛ tɔgɔ petini Yusuf Debi denkɛ in min bɛ président la bi k'o wele k'aw ka sɔrɔdasiw ye publication dɔ kɛ k'ale ma jɛn n'a ye o lagasa den y'a ka chef d'état-major bila i y'a faamuya b'a la k'o ka yafa ɲini Macron fɛ masa non ne ɲaji de bɔra kɔ walahi mɔgɔ min c'est que muso min ka wolo mana kɛ nin den sugu wolo ninnu ye i ma tila kɔ o de la ala bɛ mɔgɔ dɔw bali den na i bɛ kasi ala bɛ muso dɔw bali den na o bɛ fan bɛɛ kɛ sɔnni ma ko ne ka se dɔmaw ma ka se moriw ma
k'olu ma den sɔrɔ ala y'i bali den na kun min kama i t'a dɔn de n'i tun b'a dɔn i tɛ se dɔnmaw ma i tɛ se muru ma parce que ala bɛ den sugu dɔ d'i ma hali ka to den wolobaliya la i ka to den sɔrɔbaliya la o ka fisa den dɔ sɔrɔli ye Tchadi président o de ye a ka chef d'état-major bila k'u ka yafa ɲini faransi fɛ ko ni nin sen bɔra a la k'o t'a ɲɔgɔn kɛ tuguni ayiwa sɔrɔdasiw minnu dusu b'u kɔnɔ n'u taara bɔ faransɛw kan u bɛ ka terrorisiw former u bɛ ka terrorisiw dɛmɛ o sɔrɔdasiw minnu taara bɔ u kan n'u dimina ka publication kɛ o y'olu fana minɛ k'u don kaso la k'u tun man ka nin kɛ faransi la k'u tun man ka nin kɛ faransi la Sogɛl ye nin de fɔ Nations na ko PRAFO bɛ yen olu de bɛ terrorisiw dɛmɛ olu de b'u dege kɛlɛ la olu de bɛ marifa d'u ma a Tchadi sɔrɔdasiw bɔra o kan u don kungo kɔnɔ ka dalu yira diɲɛma bɛɛ la ka PRAFO di bɛɛ ma a publication bɛ fan bɛɛ fɛ Tchadi président lagasaden a bɛ kasi la Macron ye téléphone ta k'a wele k'u tun man ka nin publication k'u tun man ka faransi lajaba nin cogo la u tun man ka u wayiba nin cogo la ale tɛ jɛni ni a donna ta bɔra ta k'i panpan u kunna ka jama u kunna o fana bɛ kasi la ko Macron ka yafa a ma masa n'an bɛ taa an bɛ se bilayi nin kɔ bɛɛ ye malo de Tchadi président n'a ka di ba ta ka di Macron ma n'a ka di fa ta ka di Macron ma nin kɔ bɛɛ ye malo de wa bilahi ni faransi y'a dɔn e ye i k'a fɔ ma t'u ɲa mɔgɔden ta mɔgɔ fɛn fɛn y'u bonya bilahi i ta de bɛ tiɲɛ kɔ mɔgɔ fɛn fɛn tora ninnu kɔ bilahi ala b'i halaki de ala b'i halaki de e ka sɔrɔdasiw ka bɔ nin jugu sago ninnu kɔ bɛ ka jugu dɛmɛ faso kan olu dimina ka jɔ u jɔyɔrɔ la e bɛ tila k'olu minɛ k'u don kaso la ko parce que k'o ye nin kɛ faransi la an bɛ taa min an bɛ taa min nin de kɛra Tchadi dɛ a yanni bi ka se Mali fɔlɔ de y'a fɔ k'u ka baara tɛ foyi ka terrorisiw former ka terrorisiw dɛmɛ o y'u dala cɛ o la o plainte bɛ Nations na hali bi o ma jaabi o bɛ ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ ala ka teli n'a ka ciden ye o bɛ mɔgɔ minnu ka jamana kɔnɔ k'u ter'u dɛmɛ kɛlɛ la k'u ter'u dɛmɛ basigi la o bɛ ka terrorisiw dɛmɛ olu fana kan ye olu ka sɔrɔdasiw y'o dalilu sɔrɔ masa wallahi tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala n'an bɛ taa an bɛ se mɔgɔ si kana perese dɛ a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ jɔ a bɛ ɲɛnabɔ a bɛ jɔ ala ma barika don nkalon na wa ala tɛna barika don nkalon na nkalon kɔ ye malo de ninnu sɔn bɛɛ filɛ u jogo bɛɛ filɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an ka ninnu de nɔ don Tchadi sɔrɔdasiw ka taa bɔ tubabuw ka kungo kɔnɔ u bɛ ka terrorisiw former an yɛrɛ denw an balimaw u bɛ k'olu de su ka bila an na u bɛ ka marifa di olu de ma u ka taa an faga Tchadi sɔrɔdasiw dimina ka publication kɛ an fagabaga ye ninnu de an ka jamana cibagaw ye Macron y'o publication ye dɔrɔn a ye Tchadi président wele Tchadi président fana ye sɔrɔdasiw minnu dimina ka publication kɛ a y'olu fana minɛ k'u don kaso la ka tila ka yafa ɲini faransi fɛ ko ne nin bɔra la k'o t'a ɲɔgɔn kɛ tuguni i ka to den sɔrɔbaliya la o ma fisa i ka nin den sugu wolo i ka to den sɔrɔbaliya la o ma fisa i ka nin lagasaden ninnu wolo mun nafa bɛ nin wololi la i yɛrɛ b'a dɔn ko karisa de ye jugu ye karisa de y'i ka jamana cibaga ye karisa tɛ i ka hɛrɛ fɛ nin ko depuis ala kandama ninnu ɲɔgɔn hali bagan fana ka fisa ni ninnu kɔ n'i ye bagan tɔɲɔ a b'i ye k'i to yen n'i tɛ bagan fɛ n'a y'i ye a bɛ boli ninnu lajɛ mɔgɔ min t'i fɛ i denw ka hɛrɛ mɔgɔ min t'a fɛ e de b'o tigi kɔ komi saga wolokun b'e la wa nafa b'e la wa vraiment souvent ça me dépasse ça me fait très mal ça fait honte 20e siècle kɔnɔ parce que a yɛrɛ de y'a fa faga n'an ma to tubabu kɔ o bɛ na n'a sekere ye a fa sara cogo min na a tun b'a janfa la ɲɛ t'a la n'o b'i kɛ ɲɛmɔgɔ ye jamana ko na o bɛ tile i la de pewu n'o tun y'a dɔn ko Asimi bɛ na depuis Asimi bɛ sin na o tun bɛ pɔsɔn d'a ma n'o tun y'a dɔn ko Asimi bɛ na ka nin da u kan k'u lebu ta k'u malo ta walahi depuis Asimi bɛ sin na o tun bɛ pɔsɔn d'a ma mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ walahi mɔgɔw fana bɛ na Asimi kɔfɛ olu bɛ farinya ka tɛmɛ Asimi kan bɛɛ kununa bɛɛ bɛ ko kalama an jugu ye aw de t'an ka hɛrɛ fɛ hɛrɛ faransi b'aw bolo hɛrɛ Mali tɛ an bolo terrain b'aw bolo hali terrain kelen tɛ an bolo k'an kumana hɛrɛ bɛɛ ma olu ka na tuguni ko terroriste bɛ tɛmɛ aw kan aw bɛ mɔgɔ faga ka sɔrɔ a ma kisɛ cɛ a la n'i ye mɔgɔ bali a ka hɛrɛ la a bɛ komi i y'a tigi faga ka sɔrɔ i ma kisɛ cɛ a la kafiriden ninnu
Voilà, mais au blanc, à quelque chose kuma kono. Nous ka kuma ni kuba befo du sous de betina quoi. Maintenant be tambe se ala be sans fate jito non. Don do be na bilay ni juwo matana we du ko lo be dai la be jiga kono. Wolma ala be sabe que ala be ala ere ka bomu dilane sans fa bo filaw quoi. Abebe ta juwo yo fe. Abe na harate mi. À quelque chose kuma kono wasala.